Bon, ko nasiya kan jumɛn b'an bolo ka taa azansitigiw ma? Ni nasiya kan jɔlen de don Saudiya bolo, muso ni jumurami t'a la, a kana na. N'i ma fili, u bɛ aji hakɛ dɔ de fɔ. N'i sera san 70 ɲɔgɔn na ou bien san 80, olu n'a ɲɔgɔnna, u bɛ se ka nɔgɔya di mɔgɔw ma, olu ka taa. Hali ni ma fili, n'a y'a sɔrɔ bɛɛ o yɛrɛ ye u ka faamaw ka hakilina de ye, Ala ta tɛ, ciden ta tɛ dɛ. Mais fɛn o fɛn b'o o kɔrɔ, fɛn o fɛn ye muso de fo nankaye de don, ɲɛ bɛ ɲa bɛ bɔ a fɛ Saudiya fɛ, a bɛ sarati kɔnɔ de, o kana na hiju la ni jumurami t'a la. Mais ko azansiw b'a kɛ, a bɛɛ don sabu a bɛɛ tɛ, Allahu alam. Kuma bɛɛ de n'a y'a sɔrɔ minnu b'a kɛ, azansiw dɔ b'a kɛ ka muso dɔ kini wali cɛ dɔ kɛ furuɲɔgɔn ye, ou bien kini wali cɛ dɔ kɛ ayiwa den ni ba ye, ou bien kɛ maana ka jumaramiya dɔ i ni muso dɔ cɛ papiyew kɔnɔna la. Bon, min filɛ nin ye, nin ye janfan de ye, nin ye nkalon dilalen de ye. N'a bɛ dila ka muso dɔ cɛ dɔ kɔlɛ ɲɔgɔn na, i ma i na muso dɔ kɛ ko a fa ye karisa ye, ou bien u na muso dɔ kɛ ko a cɛ ye karisa ye, ou bien u na muso dɔ kɛ ko karisa balima de ye, ba kelen fa kelen, ou bien u bɛ fa de la, maana ka jimaramiya dɔ i ni dɔ cɛ nkalon kan, kajibun wa jura, nin ye nkalontigɛ de ye Ala ka lahɔrɔma yɔrɔba in na. Alikaba ni haramu fila, Ala ka yɔrɔw don, yɔrɔ hɔrɔmalen don, yɔrɔ barikalenw don, yɔrɔ minnu don Ala sɔsɔ man ka kɛ. E m'a ye kuranna kɔnɔ, Ala ko man wa man yuridu fihi bilhadi bi julumi nujiruhu min azabi alim. Nin ye kuranna aya de. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a laɲini ko i bɛ tɔɲali de kɛ Maka, ou bien i bɛ jɛngɛ de ka kojugu de kɛ Maka, ko ne Ala n b'i lanɛnɛ lajaba diminɛ na. E m'a ye kasara minnu bɛ kɛ hijiyɔrɔ la? Wa man yuridu fihi bilhadi bi julumi nujiruhu min azabi alim. Kasara minnu bɛ kɛ, Ala tɛ baga hadamaden ma koyi. Haramu fila in, Ala ko haramu la, ni mɔgɔ mɔgɔ y'a laɲini de ko e bɛ jɛngɛ de ka tɔɲali de kɛ, ka junubu de kɛ depuis diɲɛ, a ko n'i y'a laɲini dɔrɔn, i m'a kɛ fɔlɔ dɛ, mais n'i y'a laɲini ko i bɛ junubu bɛ kɛ haramu la, ne Ala b'i lalɛnɛ junubu, n b'i lalɛnɛ lajaba la min b'i ladimi. Aw m'an cogo ye hiju yɔrɔ la, balawu minnu bɛ mɔgɔw sɔrɔ hiju yɔrɔ la, simple gansa de don wa, a bɛɛ y'an ka kɛtaw de. Hali tuma min harik min na janina san min, a y'a sɔrɔ Ibn Usaymin bɛ rahimahullah, a ye min fɔ ye a don a wagati, Ibn Usaymin ye jumɛn fɔ? A ko o ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum. A ko nin balawu minnu fila kan sɔrɔ, fɛn wɛrɛ tɛ dɛ, an yɛrɛ b'a kɛ ka junubu minnu kɛ dɛ. Ala ko masiba si t'aw sɔrɔ, masiba masiba y'aw sɔrɔ dugukolo kan, a yɛrɛ bolo ye junubu minnu baara, o de masiba b'aw kan. O y'a fɔ an kasira, Ala yafara caman yɛrɛ la. O ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum. Masiba masiba b'an sɔrɔ azazi ko la, hari hiju man kelen minnu filɛ ye, ne y'a fɔ depuis bana wagati o, hari ka nin banaw nati ka nin hakilinaw don kafiriw la, kan bali hijuw la san 2, ka gɛlɛya don hiju la nin cogo la, foyi tɛ n'an ka junubuw tɛ. An kana ɲini yɔrɔ wɛrɛw. An bɛ nkalon tigɛ minnu na dɛ, ni azansi kow la, an bɛ nkalon minnu na, an bɛ janfa minnu na dɛ. N ko ala sɛku k'a to kutuba kalan na, a bɛ nin fɔ a ka kutuba la Arafa, a b'a fɔ a ka kutuba la Arafa, hamalatali hajj, mɔgɔ minnu bɛ na ni hijidenw ye, a bɛ kuma fɔ ka ɲɛsin u ma: a ka siran Ala ɲɛ, a ka Ala ka hakɛw kɔlɔsi azansi ninnu kɔnɔ la, a ka hadamadenw ka hakɛw kɔlɔsi, a kana kɛ tɔɲalikɛlaw ye, a ka hakɛtigiw ka hakɛ kɔlɔsi, ala a ka Ala ka hakɛ kɔlɔsi. Ale ka kutuba tun bɛ bɛɛ de gosi kutuba in kɔnɔ, heure kelen kɔnɔ, miniti 30 kɔnɔ, a bɛ bɛɛ gosi. Depuis a bɔra kutuba la, ɲɔgɔnna ma se ka sɔrɔ. Cheikh Abdul Ala Cheikh, a bɛ bɛɛ ta da d'i ma ye, a bɛ bɛɛ ta d'i ma ye. I ye faama ye o, i ye population ye o, i ye ewa ewa hiju jamatigi ye o, a bɛ bɛɛ ta d'a ma ye. Wagati bɛɛ tun bɛ kuma lase hamalatil hajj, minnu bɛ taa ni mɔgɔw ye hiju yɔrɔ la, a bɛ kuma ɲɛsin u ma ka kuma u kan, k'u bilasira, u ka siran Ala ɲɛ, u ka Ala ka hakɛw kɔlɔsi, ka jama ka hakɛw kɔlɔsi. Saudiya masakɛw ye sariya minnu sigi, k'u kɔlɔsi, k'u janto olu la, a bɛ ninnu fɔ. Donc an bɛ min fɔ ye, wasiya kan min bɛ fɔ an bɛɛ ye, u ka siran Ala ɲɛ azansiw ka kow la, u ka siran Ala ɲɛ. Ko minnu fila an bolo tɛ ciden ko muso kana taama ni jimurami t'a la. Olu azansitigiw kalanbaga minnu b'o la, olu de kan ka jamanadenw lafaamu nin na, u ka kutubaw kɔnɔ, u ka derisiw kɔnɔ. U bɛ mɔgɔw lakalanni kɛ hiju minnu na, u kan ka ninnu de jɛya mɔgɔw ye k'a lamin jamanadenw dusukun kɔnɔ. Hiju ka ɲi dɛ, mais muso o muso ni fɔnankɛ don, muso o muso n'a denmisɛnninama de don, silamɛya sariya y'a yira muso kana hiji ni jimurami t'a la. Ni ninnu fɔra kutuba kɔnɔ, mɔgɔw y'a faamu, u b'a kɛ o. Mais ni e y'a fɔ ka ciden hadisa fɔ tɛ, azansitigi karamɔgɔ dɔ bɛ taa kanto, u bɛ u ye karamɔgɔ minnu ta n'u b'u ka biye tigɛ ka taa n'u u ye hiju ni alimura la, olu saralen don kaba. Olu bɛ taa hiju min na, u bɛ olu ta ka t'u ka hijuli min kɛ, o ye olu ka sara ye déjà. Olu bɛ taa ayaw dɔ modifier ka taa hadisaw dɔ modifier ko baasi si t'a la, parce que ni ale ko baasi b'a la, muso kana taa hiji ni jimurami t'a la, san wɛrɛ t'ale ka biye tigɛ. O la u b'olu fɛ taa fɔ an bɛ a bɛɛ de ka siran Ala ɲɛ. Azansi tigiw bɛɛ ka siran Ala ɲɛ. Aw karamɔgɔ minnu bɛ ta ka da azansiw kan, a ye siran Ala ɲɛ. I ma karamɔgɔ caman filɛ, u b'u biye tigɛ, u bɛ t'u nɔfɛ hiji yɔrɔ la. Hiji yɔrɔ la, u tɛ se ka kuma tawhidi ka mɔgɔw ye, u tɛ se ka sunna fɔ mɔgɔw ye. U bɛ taa wa hiju cogo de fɔ dɛ. Ayiwa, u bɛ kuma fɔ ka azansi supporter. Ni bɔra i ka so kɔnɔ déjà, taamaden, ciden ko taama tigɛra ka bɔ lajaba de la. I bɛ da dayɔrɔ la, i ni dayɔrɔ min ka kan man kan. I bɛ dumuni dun, i ni dumuni min ka kan, mais a b'o muɲu de, a b'o sabali de san'a ka segin. U ka wajulu ye ninnu de ka wajulu ye ninnu de dɛ. Ka tawhidi kisɛ fɔ mɔgɔw ye min na, ka tawhidi kisɛ fɔ mɔgɔw ye Arafa ani walahi sinon Maka min na, ni tawhidi fɔra mɔgɔw ye, sunna fɔra mɔgɔw ye, a bɛ don dusukun kɔnɔ ye, o b'a yɔrɔ de la. Mais karamɔgɔ minnu bɛ da azansiw kan, ele ɲana ni ne ye tawhidi fɔ nin ka jama la sisan, mɔgɔ sugu bɛɛ de bɛ, mɔgɔ sugu bɛɛ de bɛ azansi kɔnɔ yan. Ni n tora ka tawhidi fɔ u bɛ ɲɛ sunna fɔ, u b'a fɔ karisa kɔni, ale bɛ wahabiya wajuliw de kɛ. Ayiwa, jama bɛ dimi a kɔrɔ. Ni ye ni ye nin kɛ, san wɛrɛ azansi tigi tɛ ne ka biye tigɛ. O de y'a to u bɛ wajuli wajuli fɛ, a bɛ ka mu ka di mɔgɔw ma ye, ka mu ka di mɔgɔw ma ye. Sinon mɔgɔ minnu bɛ da hijurukɛlaw kan, n'a y'a sɔrɔ u bɛ kuma ni Ala ye, u bɛ kuma ni tawhidi, u bɛ kuma ni sunna ye, u bɛ kuma ni ciden ka hadisaw, dusukun b'a minɛ, u bɛ baara kɛ n'a ye. Alihamudulila, waso tɛ ne yɛrɛ y'o essayer siɲɛ caman. A siɲɛ saba min ni Ala y'a nɔgɔya ne taara min na, ni micro dara ma, siɲɛ min taara, siɲɛ fɔlɔ min micro dira ne ma, ko aa, ko musow bɛɛ ye u ka fotow ta tantan kɔrɔ, ko muso bɛɛ y'a ka foto ta tantan kɔrɔ. Muso dɔ nana fɔ ne n'a ma se kuma foto ta kan wajuli la dɔrɔn, ne taara muso fanfɛla la ka kuma foto ta kan. Muso sagira ka na fɔ ɲa ko muso muso y'a foto ta, dɔw iriyali 5, dɔw iriyali dɔrɔmɛ 10. A kelen kelen y'a fɔ fototigi ye ko foto ye ko ale jɛra ko ko ale yafara la, k'u ko a man ɲi, a tɛ f'u ye. O n delila ka kuma tawhidi fana ka tantan dɔ kɔrɔ, n delila k'o fɔ. A dɔ nana ne ma, a ko vraiment sɛbɛn bɛ ne, sɛbɛnw bɛ ne kun ka yɔrɔ la dɛ. E filɛ ka kuma tawhidi kan, ko ni mɔgɔ mɔgɔ tawhidi t'i bolo, i ka hiju ye fu ye. Ne sababu bɛ ne bolo so Mali, n b'a kɛ cogo di? N ko i ka mɔgɔ wele k'u fili, i k'a fɔ i ka tubi ka bɔ la. A k'o b'a ɲɛ, k'o b'a ɲɛ. A y'a ka mɔgɔ wele ni polisi kɔrɔ de tun bɛ si ɲɔgɔn kan, o kasira de. A ye telefɔni ta k'a ka muso wele Mali. A ko n ka armoire clé filɛ yan fɛ, armoire dayɛlɛ. N'i y'a dayɛlɛ, buteli bɛ, nasi b'a la, sɛbɛnw bɛ, u bɛ bɔ, i ka t'u bɛɛ fili. N jɛr'u kɔ. N'i m'a kɛ, ma yafa ma. Fonctionnaire muso dɔ, depuis an bɔra Mali, ale ka appareil de b'a bolo. N'an jiginna yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ photo ta la. Min na ne kumana photo kan, depuis n kumana ka don min fo kan jigin Mali kɔnɔ, ma appareil y'a bolo. Sana kana ye hijabu yɛrɛ ta, ani u ka laadafiniw de ta. A yɛlɛmana sanna kana ni hijabu nana. N t'a dɔn sa n'a nana Mali, n'a yɛlɛma. Hɛrɛ bɛ mɔgɔw la koyi, hɛrɛmaw bɛ yen dɛ. N'an kɛ mɔgɔw tɛ tiɲɛ fɛ, caman fana bɛ tiɲɛ fɛ dɛ, mais a tɛ fɔ dɛ, a tɛ fɔ karamɔgɔw de fɛ. Bɛɛ b'i e yɛrɛ ka intérêt de makara dɔrɔn. U b'u yɛrɛ ka nafa n'u ka intérêt de makara. Sinon ni tiɲɛ fɔra, Ala ta fɔra, ciden ta fɔra, e ta tɛ o, e tɛ se ka don mɔgɔ dusukun kɔnɔ, Ala de b'a dɔn. E k'a fɔ dɔrɔn, mais u tɛ se k'a fɔ de dɛ. A dɔw ɲana ni ne ye tiɲɛ jalan fɔ yan, n ka hiju bɛ dan ɲinan na, u tɛ n ka biye tigɛ tuguni. I kan'i ka biye tigɛ kɛ. Ni Ala ta fɔli ni ciden ta fɔli de bɛ bali ni e tɛ hiju sɔrɔ, i ka biye tɛ tigɛ, a kana tigɛ kɛ. O bɛ min tɔɔrɔ e la. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Azansitigiw bɛɛ ka siran Ala ɲɛ. Ko min b'a kɛ k'a kɛ ka muso ni cɛ wɛrɛ kɔlɛ ɲɔgɔn na k'a ka jumarami n'a jumarami tɛ, haramu don, nkalon don silamɛya sariya la. Nkalon dilalen don silamɛya sariya la dɛ. Aw wajulukɛla minnu b'u nɔfɛ, ni dɔnnikɛbaaw y'a fɔ ko muso kana wa taama, ni muso kana hiju ni jumarami t'a la, e fana na taa delila karabalenw ɲini nin ma jaabi fulana ko dɛ, ko n'a bɛ dannaya jama la dɛ, nin ma jaabi fulana ko n'a bɛ jama la. Sani ka ma jaabi kuma fɔ, ciden ka hadisa fɔ a tigi ye kɛ. U bɛ dɔw b'u kanto ko ciden ko diɲɛ laban ko ewa ewa muso kelen bɛ wuli Hadramawti, ewa ka taa ka bɔ Iraki ka taa Hadramawti Yemani, ko muso kelen ko a b'a ka yɛrɛ na kanfɛn kan, ko a tɛ sira foyi ye ni Ala tɛ. Ko ciden ko muso kelen bɛ bɔ Iraki, a bɛ taa Yemani. Diɲɛ laban ka kow, ciden y'o de fɔ, ko minnu bɛna kɛ diɲɛ laban ani a kelen muso kelen taama dagara, o ye kelen ye. Ni ciden ko diɲɛ laban mɔgɔw bɛna sɔrɔ ale ka mantɔw la, u b'o dolomi ladaga, u bɛ jɛnɛya ladaga, u bɛ harilafini ladaga, dɔɔni ladaga, est ce que o b'a yira ko dolomi dagaren don wa? Ko minnu bɛna kɛ diɲɛ laban, ciden ye o de fɔ, ani a dagalen don, o ye kelen ye. Ciden ye diɲɛ laban ko dɔ de fɔ, n'a ko muso kelen bɛ wuli fo ewa Kufa, a bɛ bɔ Iraki fo ka taa Yemani, a tɛ sira fo yen ni Ala tɛ. Ciden ye diɲɛ laban ko dɔw de fɔ o ye, ani a dagara muso kelen ka taama ni jora min t'a la, jumara min t'a la, o ye kelen ye wa? U bɛ taa ni hadisa sugu de ta k'u b'u kɛ delila ka hadamadenw tromper dɔrɔn. Biye minnu bɛ tigɛ, u bɛ wari minnu d'u ma, Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma. An kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye, muso o muso, i mako b'i yɛrɛ la, i mako b'i ka diinɛ la, i b'a fɛ ka hiji ka kɛ haju mabrur, jumara min ɲini yɛrɛ la n'i bɛ taa hiji. N'i ma jumara min sɔrɔ i yɛrɛ la, Ala ma hiju bile kan. Bunu Usaymin ko hali n'i sara, i ma hiji nin cogo de la, Ala t'i ɲininka hiju la, parce que a ma wajibi ka jumara min t'i la. Han.